Actuellement da baran fle boko mali kono mali ko ka hanga fulni tanwe aw be am fako bismillah akoto won kibaru keneka bakuru ba fle jene ton na be fo ma tontine sexuelle jene ya wala ya kuray mi me ke anga dugma kalanso na nga chama kalanso la amina wala wali ka awiye don kibaru kono Mali dolanci kulumi kan ta Côte d'Ivoire jamana kan 2023 la o gafe bora Mali dolanci lawga nyama fe o gafe boli mata malion haklika abe wala wala lisron don kibaru kono bismillah ko raga don kibaru kono ina fanya tugo mina bakuru bawla jene aton na fuma tontine sexuelle we wala ya mi meke anga duguma kalanso la bokelen ko fe akalama anda fe dugula anya ikafo ko ni wale me anfe ya abe sanda madobo munne be ni ko fe mi me dankari anga tabioni anga tabulula abdullahi mega be wala like awi kuma min do abe mo wala nyene mini wala munun do ante fe ka man kulula yere alan tiena ga ni chien foroy kame ngon ma don tontinu kon be o fanate wal kon na ida ambe tontinu ko kuma me ambe pari ko kuma me o ye wari me ka fa ko tontine teni musa hukumu kono walan chena ni chien folo ka me. Bon, concernant les tontines sexuelles, ni ne chien folo de ka me ko jene tombe ke kala yoro la ne be mun kalama o de chemani do ani musomani do ulu be nyogon fenya ngamu ne tonko e ne to kalama à travers les tontines sexuelles là c'est ma première fois d'entendre ça. Bon, je sais pas si c'est je même dabali banko do ma dowma nga kibariya do ya yira tontine sexuelle walma jeneya pariye waleya ye min be ke kalan yoro dowla no ye lycée collège walma fondamental la alna sorla mo ko nte ka fama be sanda mo na bo anya me ko jeneya ke chuko kuraw be demsenu bolo sisa no ye jeneya ton donc anya amakutu me demsenu ba ke kerengere la école dum parce que aka ko chama be kolokolo école saudi la awama do kalama avec école chamana mais pour que en bal no gon bolo maître de kanga ñu ko joka élève consulte ka élève fait ka nyoka pour régler ka leçon dit m'avait kata surveillant bon pour les bons surveillants ka surveillance ke ka contrôle ke no gon bolo ri se ka ko bal ka ke école sola tontine sexuelle ye waleya cɛjugu ye min yera nin sa laban nunu na an dafe jamana dɔw la wa mali la fɛn caman be se ka kɛ sababu ye a ka nati wa a kɔlɔlɔ caman de be se ka ye kalandenw kan dɔw parents t'u sun be ka ɲɛ quoi u be na ko u be mana ko dɔw u tele dɔw b'a la tele la wa téléphone fana b'a la u b'a ye téléphone u b'a f'u be sigi a ka école la o ko mun na ni u b'a f'u be mun ye téléphone na k'u b'o ladegi. Bon, tontine sexuelle ko in ni y'a jate minɛ k'a fɔ ko bi min nana n'a ye an bɛ se k'a fɔ fɛn kelen pe dɔrɔn de nana n'a ye o ti dɔwɛrɛ ye u ka so kura minnu bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko appartement meublé o ti dɔwɛrɛ ye dɔw de bɛ so jɔ i mago bɛ se ka jɔ fɛn o fɛn la so kɔnɔna na n'o ye dali dilan wo n'o de ye ɲɛgɛn kɔnɔ minɛnw wo n'o ye c'est à dire i mago bɛ fɛn o fɛn la so kɔnɔ dɔw de bɛ so jɔ k'olu bɛɛ bila so kɔnɔ. Donc o bila mɔgɔw b'a ta tile kɔnɔ u b'a sara kabini o sokura ninnu de baaraw daminɛna anw fɛ yan donc an bɛ se k'a fɔ denmisɛnninw ja jɔra nin ko sugu ninnu na donc o de ye denmisɛnninw bila ni jɛnɛya suguya la quoi. En tant qu'une fille bien éduquée quand même, on ne devrait pas faire ça. ni musomani mu ladamni no i b'i yɛrɛ bonya i b'i danbe dɔn i sen man ka ye nin ko in na abada ne tɛ nin kɛ wa n b'a ɲini maa minnu bi a kɛ u k'a dabila. Qui font de ne pas faire ça. Musomaninw minnu b'a kɛ n'i ma farati n'u tora la donc u bɛ se ka bana kuntanw sɔrɔ cɛmanninw fana bɛ se ka bana kuntanw sɔrɔ wa cɛmannin minnu fana ye a wariw bɔbaga ye donc an b'a dɔn i tɛ se ka to nin suguya la k'i bɛ kalan kɛ parce que u bɛ taa ko kuntanw de kɛ u bɛ taa ko lankolonw de kɛ min ye sariya sɔsɔ kow ye u bɛ t'o ko kuntanw de kɛ walasa ka wariw sɔrɔ ka taa a ko sugu ninnu kɛ. kalanyɔrɔ dɔw kalan ɲɛmaw bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan walasa u ka kalanyɔrɔ bɛ se ka kisi cogo min na nin waleya cɛjugu in ma. An bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛ an b'a tigɛ ka baara kɛ ni ekɔliden somɔgɔw de ye donc hali ka da tontine sexuelle ko in kan ni an ni mansaw bolo kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo a ka ca ala fɛ kɔni an bɛ se ka solution sɔrɔ a la parce que comme n y'a fɔ cogo min na n'i y'a jate minɛ i b'a ye k'a fɔ tile heure 24 a heure 24 kɔnɔna na denmisɛnninw bɛ heure 6 walima heure 8 dɔrɔn de kɛ anw bolo yan donc u bɛ min kɛ kɛnɛma o ka ca ni u bɛ min kɛ yan mais an kɔni mana fɛn o fɛn ye an bɛ kuma ni mansaw ye donc an ni mansaw de bɛ se ka jɛ k'a ko dabila.
dongo do kulo bɛ taa kalanso komi ko min don nin ye siɲɛ fɔlɔ ye k'a mɛn mais maanifin ko n'i sɔmina ɲɛnamini na k'i b'i sigi déjà nin ye sɔmi dɔ ye an fɛ yan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne m'a ye n m'a mɛn mais nin ye ala tanu dɔ ye étant donné que an y'a mɛn k'a fɔ k'a bɛ yen an kɔni bɛ fɛɛrɛ de tigɛ walasa a kana na de pewu jango k'a fɔ ko n'a nana an bɛna se ka fɛɛrɛ jumɛn de ta an bɛ fɛɛrɛ kɔni de tigɛ walasa a kana se an ma yɛrɛ de. Dans les jours à venir, ni ne kɔni ni ne se sɔrɔ ne bɛ association de sigi pour lutter contre ça ka association sigi ka mɔgɔw regrouper n bɛ élèves k'a la n bɛ enseignants k'a la walasa an ka jɛ ka ni kɛwale ninnu bali. Tontine sexuel walma jɛnɛya pari ye waleya ye min an danbew tɛ taa wa bɛɛ kan k'i cɛsiri a kɛlɛli la a suguya caman de bɛ yen ni o dɔ ye cɛmannin ni musomanninw bɛ appartement ta o kɔfɛ u bɛ tirage kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ pari dɔ bɛ sigi walasa ka musomannin di client dɔ ma o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw. Nin tun ye Abdoulaye Mɛyiga ka sɔrɔlenw ye jɛnɛya tɔn kan n'a bɛ fɔ o ma tontine sexuelle o ye waleya ye min bɛ an fɛ yan a bɛ san damadɔ bɔ Musa Kolo ye école-den ye min bɛ bololabaara misɛnnin caman kɛ kalan kɔfɛ i n'a fɔ bolimafɛn sen naaniw dilanni samara dilan ani bololafɛn misɛnnin minnu bɛ dilan carton na nin ye bolola ɲɛnajɛ baara ye ale bolo a bɛ min kɛ a yɛrɛ ye Musa Tolo ye jɔn ye nafa jumɛn de bɛ a ka nin bololabaara ninnu na Maimuna Daw bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye. A bɛ san 3 bɔ Musa Kolo ni ale ye classe 9nan école den ye bɛ fɛnw baratu ka sɔrɔ a ma kalan kɛ weekend de fɛ ni kamalennin bɛ fɛnw baratu ni carton ye. Ni fɛn yɛrɛ dilan ka di ne o de y'a to m'o dilan carton na carton colle ciseaux ani matériel géométrique n bɛ mobili dilan n bɛ moto dilan n bɛ avion dilan n bɛ samara fɛnɛ dilan bon m'u dessin fɔlɔ n'u dessin bɛ tuma min na n bɛ sɔrɔ k'u tigɛ carton na k'u tigɛ ka sɔrɔ ka colle k'a la. Musa Kolo ka baara kanunen don maa caman fɛ min b'a to u b'a ka fɛn dilannenw san. A kɔni cɛ ka ɲi wa a tɛ dilan dɔwɛrɛ ni carton ni colle tɛ kuma dɔw la a bɛ peinture kɛ dɔw la k'olu peinture ko walasa k'olu cɛ ɲa kosɛbɛ a kɔni cɛ ka ɲi. Ne bɛ kulonkɛ fɛn san k'a di n ka denmisɛnninw na parce que a bɛ denmisɛnninw la ɲɛnajɛ a fana a cɛ ka ɲi trop wari tɛ caya denmisɛnnin ka kulonkɛ fɛn o wari tɛ caya mɔgɔ mansa ma koyi parce que la a bɛ denmisɛnnin la ɲɛnajɛ wa a bɛ dilanbaga yɛrɛ courage don dilanbaga la. A b'a ɲɛfɔ an ye a bɛ mun kɛ a ka fɛn dilannenw na u dilannen bannen kɔ. Bon ni n'o dilan sisan n bɛ dɔw feere n bɛ dɔw to n yɛrɛ bolo bon n bɛ dɔw di mɔgɔw ma bon moto b'a daminɛ 200 ka taa 600 la bon mobili nin o b'a daminɛ 800 ka taa 1000 kɔnɔna la. Baratuli ye fɛn ye mun bɛ maa bolo ɲɛnajɛ ni fɛn caman dilanni ye fɛn dɔ fana sifinnakaw bɛ se ka min matarafa ni u tɛ fɛn na waati min sabula a bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛn caman lase u ma. Tarata don janvier kalo tile 3 san 2023 Mali dolanci kulu min kan ka taa Côte d'Ivoire jamana kan farafina dolanci jɔnjɔnba nɔfɛ n'a bɛ fɔ ma Coupe d'Afrique des Nations bɛnna mɔgɔ 27 ma o bɛ daminɛ janvier kalo tile 13 ka taa bila février kalo tile 11 na taa Côte d'Ivoire dolanci kɛnɛba kan n'a bɛ fɔ ma Stade Olympique de BNP malien caman ye hakilina di nin dolanci kulu in tali la Nana Karija Kone maa dɔw dala sunsun Actuel Media tɔgɔ la an ka jɛ an ka ale ka sɔrɔlenw lajɛ. Coupe fɔlɔ ye 2024 Coupe d'Afrique ala k'a don an garizigɛ la. Ani Coupe d'Afrique des Nations ni a bɛ fɔ o ma ko kani ani o tɔ man jan bilen a tɔ tɛ tɛmɛ tile damadamani kan o min kan ka daminɛ janvier kalo tile 13 ka taa kuncɛ février kalo tile 11 Kolowarikaw fɛ yen nɔ ni dolanci in bɛna kɛ terrain 6 de la n'o dɔ ye Stade Olympique de Bingbe Félix Houphouët-Boigny o n'a ɲɔgɔnna caman wa ni dolanci in bɛ a ta ko 34 de la yaasa ka ni sen ta baara ɲɛsigiw kɛ Eric Seruchel ni ale ye entraîneur ye ale ye dolancilaw sugandi o mun kɛra sababu ye jamanaden caman sɔrɔla k'u hakilina di o liste ko kan. Liste ye vraiment n ye satisfaction dɔw sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ n ye contentement dɔw sɔrɔ a kɔnɔ wa joueur dɔw nana tiɲɛ yɛrɛ la olu nali diyara an ye trop bon joueur dɔw mana tiɲɛ ne ma content olu nali la quoi tiɲɛ la kun ka di ne ye denmisɛnnin dɔw bɛ yen nɔ minnu ye I17 tan o denmisɛnnin damadamani kun bɛ yen olu kun ka don liste in na o kun ka di ne ye an kun ka taa tournoi in na ka sɔrɔ denmisɛnninw t'a la o ma kɛ ne fɛ la koba ye bɛɛ ne hakilina don parce que ni denmisɛnninw ka performance lajɛ u kun b'an dɛmɛ trop nin yɔrɔ in na. Kulubali ka fɔ la ni liste in kɔni ma ɲɛ fiyewu
wala ka lise a mai bi a mai sini o bara ko to ta ka blo manga do ala sino du re mo bla bla nya be manga wole musa du bi ani ko ida o shi manga wole parce que ko ida bora za bora na mame a mo ji za te ma ci dulu ga mo da so nani adre ne ma ka so ko futu andre la ge al manga futu la so mo la futu andre la no mo ka so ka sa na ado ko ma so ai ne ma so ai ni cɛ in fana ka fɔ la Segu Shell ye liste min bɔ an bɛɛ lajɛlen de kan ka to o kɔ. An bɛ to entraîneur ka choix kɔ parce que ale de bɛ a ka joueur dɔn an bɛ joueur dɔn mais min bɛ min ɲa min bɛ se min na ale de fana b'o dɔn donc ne kɔni fɛ liste in ɲana kojugu pas de manquant bon seulement minnu bɛ yen n'olu ma se ka na an tun bɛ fɛ ka entraîneur ɲininka la parce que dɔw bɛ yen olu tɛ yan mais olu tɔgɔ bɛ liste la donc probablement an tun bɛ fɛ ka ɲininkali k'o de la. Est-ce que vous venez à Nadewa ou bien vous liste d'attente de la ou bien c'est comment? Musa jere po makeni listina o jara ma chama mbade. Bona ta ale. Lisine a borojuna anyana parce que entraîneur makasuba ngunde mu abo de kwa. Priorité dire le genou ne mawo. Ma jeunesse al en attaquant do be na fo jeune pour fen ul barati no blemo ma. Bon, a chance du genou ma ore nyana wa. Na ta expérience joueur do fene wire mais priorité dira genou yare mawo na fo nene dorgeles ni Cameroun fen na nyana wa lisi nyana yare c'est bien sharp amina nai ana joro la yare male wana joro yare disi won jarani mais a chayma flag o flag jarani fala o jene ko absence o jarani fo parce que mo ko te ko amé mal ko no amé mal ko de la mo ko te jamana be bere sans fait mo me forme na wakati mina o beta ni te forme na fene iga bola o te na fo la bora mal din ala quoi et Barjan a fait gardien donc akadni akobla première position na aka Ismail Jawara to ino aka jigi to parce jigi ga mo surun ma gardien la kuma ba be jigi taka jonga jola erel be ke doro ambe limni aka Barjan ni jo a fait gardien ako jonga golla ne mi fo na OK chance ba mo 95% anga nan kani mais na fene mo OK 30 ou 20% de Wambolo. Angan kani mais ala ka to akane tanike quoi. Ambega la ini angan kani. O malien bega kuna wole. Kata kanta ivoire kana no mali kono ya. O kadi de ni do ma jenapo na fa don ni listina. Segu Touré ni ale dolanci laye, ale haklina e dowre. Bon, lisi nyena. Bon, joueur munu fana sélectionner wul fana donc c'est des joueurs compétents. On sera photo parce que entraîneur à choix de. Bon, sera entraîneur boire à choix mais il y a des erreurs techniques telles que jenapo à niveau là quoi. Jenapo à niveau il espérait que cette année à Kumbeta Kanna elle n'a pas joué à 100% en deuxième mi-temps au balade donc avec Dogué quoi. Parce que là le nouveau il a la compétence de la canne. Une fois, deux fois, l'espérance il va la donner quoi. Donc c'est là dans la deuxième minute, les 10 dernières minutes ou bien les 15 dernières minutes, compétence il va la faire il a démissionné quoi. Kolowarika ubina ni dolanci nkume ko flana neke ukatariku kono. Okumu kono dolanci la ma mugan ani woro de sugandila ya saka tekata anga samata sege okumbo. Olumunu sugandila Eric Segu Shell feni oyuga entraîneur yi. Ogum fana kono anga samata sege oga dolanci folo ni nyokonda ina bena uni Afrique du Sud de kunkari nyona. No weken nege kanye mugan wati la Stade Gonkouloubali kono. Nina, Malien de bere jibe ni masugandile nyununka ya saka sega na ni jonjon enfin. Nintunye Malien hakilina inana kuma barala dolanci kulu min kan ataka Côte d'Ivoire kan 2023 la. Sisa no jamana kono kuna funu na ko kuna funu belasi au matelia la jamina tu côté fait. Kibaru droni chamani ale subahana keleke minembaye ni amarki tibarka TBD ni ale glana turki kaufe o chama hondira chama chefanga nyemama ni o colonel Assimi Goïta alamsado janvier kalo kle nani samba fla an mugan nani kene ni sigla ya sakani subahana keleke minen nunu cleudi anga finitigla kauma subahana keleke minen nunu dabolo no yoro kolosili ale ni keleke le kama ni kene ni ka anga maba chama tumbe ina fo marabolo nyema CNT nyema ale ni ministre mu ngabara nyesino no lakana ani ancien combattant ka kuma ani gouvernement ma chama ni yana turki ka ka lasigide mumbi en fe Bamako ya ale fana tumbe ni kene ko folinka tanda fe jamana na alamsado janvier kalo kle nani samba fla an mugan nani
Gouvernement de la République démocratique du Congo ka kuma lasela ale a yira k'a fɔ ko bɛnkan foyi kɔni ti olu ka jamana ale ni Israel jamana cɛ yasa ka se ka Palestine maa minnu wulila ka bɔ u nɔ na ko olu kunbɛn u ka jamana kan ni o ye Congo ye. A ye nin kuma in fɔ ka kɛɲɛ ni ŋunuŋunukan minnu tun bɛ sen na k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni min na Palestine maa wulilen minnu bɔra u nɔ na ka olu kunbɛn u ka jamana kan. O mun bɛ ka tɛmɛ jabaranisow la jamana taw ale ni diɲɛ fan tɔw la. Jamana kɔkan kibaru alamisa don janvier kalo tile 4 san 2024 Israel maa 136 bɔɲanko minɛnen don hali sisan bande Gazakaw fɛ yen nɔ kabiri octobre kalo tile 7 tɛmɛlen ni laseli in kɛra Israel finitigilakaw ka ɲɛmaa fɛ ni o ye Daniel Hagari ye sigikafɔ dɔ senfɛ. Israelkaw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna pont de passage Ezer bila yaasa mun bɛ se k'a to dɛmɛ minnu bɛ ka na Palestinikaw fɛ olu ka tɛmɛ cogoya mun na. Israel jabaraniso dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ye nin hakilina in ta ka kɛɲɛ administration des États-Unis bɛ ka sariya mun boli u kan o de kɔfɛ. An bɛ taa Faransikɛw fɛ yen nɔ jumadon janvier kalo tile 5 san 2024 Faransi jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ye ale kɔni ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnni sigi yaasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Jacques Delors ma ni ale ye Commission européenne président kɔrɔ ye mun taɲana décembre kalo tile 27 tɛmɛlen. Faransi jamana ɲɛmaa ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ ko ni cɛkofɔlɔ in kɔni ye baara belebelebaw kɛ u ka jamana ye. A ye nin laseli in kɛ maabaw ɲɛma minnu tun welela ka na nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnni in kan. Père de l'euro et espoir éphémère de la gauche à la présidentielle française de 1995 ni o ye Jacques Delors ale kɔni taɲana décembre kalo tile 27 tɛmɛlen k'a si to san 98 na. Ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔw kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la an fɔ k'aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.